Nyantɔ. Ala ka teli n'a ka ci de ye. Somɔgɔw bɛ di? Baasi tɛ yen. Cogo di? Ne yɛrɛ mago tun b'e la. Ne la? Awɔ. An k'a ɲɛfɔ sa kɛ. Ok, problème t'a la. Awɔ. Baasi tɛ. O don na min tɛmɛna an cɛ. O kuma de don. N y'a faamu. Ne ye min kɛ carré kɔnɔ o don na. N yɛrɛ nana sigi ka miiri. N y'a ye n ye min kɛ a ma ɲɛ. Awɔ. A kun bɛnnen don mɔgɔ wɛrɛ la ne tɛ. Donc o la sa. N bɛ fɛ k'a f'i ye. I ka yafa n ma. Sabula n ye min kɛ n jo t'a la. N y'a mɛn. Wa n ye n da don ko la fana. Min tɛ n da donna ko ye. N y'a faamu. Ne kɔni bɛ fɛn kelen de ɲini fɛ. Ne ba in musokɔrɔba in ka di ne yɛrɛ bamusa. Kojugu kojugu. Musokɔrɔba in ka ko ka bon n ma kojugu. N y'a faamuya n y'a faamuya. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko aw bɛnna a ka ko la. N b'a ɲini fɛ i y'i hakili to musokɔrɔba in na. Ne bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ. I juguya kisɛ kelen tɛ ne kɔnɔ. N y'a faamu. N bɛ k'a bɛɛ kɛ musokɔrɔba ka hɛrɛ de kama. Awɔ. Sabula a sɛgɛnna trop. Awɔ tiɲɛ. N tɛ fɛ a ka sɛgɛn wɛrɛ sɔrɔ. Donc o la ne b'i deli. I ka sabali yɛrɛ. Awɔ. Musokɔrɔba in kana na ko k'a la min b'a tɔɔrɔ. N'Ala sɔnn'a ma. Inshallah. N'i ye ko kɛ musokɔrɔba in na min b'a tɔɔrɔ. A bɛ ko i y'a kɛ ne yɛrɛ de la. N y'a faamu. Umaru. Janto musokɔrɔba in na. N y'a faamu. Umaru. Naamu. Don min na e bɛ ne kɛlɛ n y'a dɔn ko denmisɛnninya de b'i la i ye fɛn o fɛn fɔ ni Ala sɔnna ma musokɔrɔba in n b'a don n sogo ni ngolo cɛ n'i y'a ye ne yɛrɛ nin kɛ a bɛ sigida la a ka ko tɛ se mɔgɔ ma mɔgɔ sɛbɛba bon a fana y'i ka ko fana fɔ n ɲɛna ka gɛlɛya n fana bɛ min fana ɲini i fɛ denmisɛnninya tɛ mɔgɔ si tiɲɛ i fana k'i janto a la i n'a fɔ i fana ka laɲini ye min ye ne fan fɛ ni Ala sɔnna ma foyi t'i ba sɔrɔ n bolo fo ni n dɛsɛra ka min kɛ mɔgɔ tɛ Ala deli dɛsɛ la musokɔrɔba in kɔni vraiment a kɔni a diyara ne ye nin fana na bonya dɔ bɛ d'a ka sigida la mais ne b'a dɔn denmisɛnninya de sɔrɔ ne yafar'i ma ne yafar'i ma bi n yafar'i ma sini ni Ala sɔnna ma n bɛ n janto a la komi i y'a fɔ cogo min na ne kɔni bolo Umaru o kɔni tun ye ko in kɛcogo ye. O diyara n ye. I y'a fɔ k'i b'i janto a la dɛ. N'Ala sɔnna ma n'Ala sɔnna n bɛ n janto a la. Problème t'a la. Awɔ. I bɛ se ka t'i ka ci fɛ. Awɔ. A bɛ yen yan. Awɔ a bɛ yen. Aya. Bon n'i taatɔ min. N bɛ ka taa n terikɛ dɔ fɛ yen. Aya i k'i cogo dɔn dɛ Umaru. N y'a fɔ. Awɔ. Aba. Grand, C'a bɛ cogo di? ça va? Ça va. Bien. Cɛ i kelen sigilen bɛ yan dɛ Aba o ta mun de bɛ yen? I bɛ mun miiri la? Grand, cɛ diɲɛlatigɛ n'a kow tɛ yan. Ayi mais e kɔni b'a kalama k'a fɔ ko kelenna sigili bɛnnen bɛ Ala dɔrɔn de la. I bɛ n'i bɔ jama la k'i sigi i kelen o ta mun bɛ yen? Ouais, c'est vrai, i ka kuma in ye tiɲɛ. Cɛ n yɛrɛ n ye mariage nouvelle mɛn. Ala ka furu ni si bɛn. Ami ami. A kɛ siman fila. Ami narabi. Cɛ n y'a dɔn nin don in a m'an bila an filani de bɛ la. O kɔni don inshallah. Mais e kɔni b'a dɔn mariage ko kɔni cɛ a ma nɔgɔn koyi. An bɛ ka pi kɛ ka pa kɛ an yɛrɛ de bɛ ka ni cɛya ta dɔrɔn mais i y'a fɔ cogo min na a ye dugawu kɛ dɔrɔn. Cɛ n y'a dɔn a ko bɛɛ sigira sen kan ka ban. Bon Aba kɔni an bɛ Ala ka sutura kɔnɔ an bɛ k'an débrouiller an ka manière la. I ye carte d'invitation ninnu bɔ ka se ka olu di mɔgɔw ma. Aba n kɔni n bɛ ka n seko kɛ. Cɛ kɔni kuma ɲina o yɔrɔnin kɔ. Non bon i kɛra cogo cogo i bɛ ɲina fɛn misɛnnin dɔw kɔ. Non n bɛna min hakili lajigin a caman na. Voilà min hakili lajigin a caman na pour que i kana ɲina. Problème foyi t'a la n y'a faamu. Voilà i n'a fɔ ne y'a f'i ye cogo min na mariage ko ma nɔgɔn. Walayi n'i ma kɛ cɛ jɔlen yɛrɛ ye i laban i kunkolo bɛ sɔn ka wuli dɛ.
cɛ kana na an sira fɛn ɲɛ non non kana sira ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'i ɲininka i ni Pupɛ ka ko in a bɛ cogo di ne ni Pupɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔlen don k'a ban a tɔ ye furusira tagamala dɔrɔn de furusira tagama cogo di o ta tɛ quartier la yan a min y'a kɛ jeli minɛri ni tɛ yan ayi ne sera cɛ ma n ko a ma n ko a kan ka furusira tagama ko n'a ye n sɔrɔ a da la ko ni n bɛ se ko la ko n yɛrɛ ka taa n ka furusira tagama k'ale tɛ jeli ye bilen wa k'a tɛ taa mɔgɔ ka furusira tagama i ko jumɛn ayi jeli minɛri yɛrɛ de nin fɛ yen ou bien i y'a mɛn mɔgɔw de da kana n'i ta mɔgɔ kan ma dɛ n ko ni a yɛrɛ de kumana nin ko in kan wa a b'a sɛbɛ yɛrɛ de la dɛ o kɔni o ye manamanakan de ale da nin tɛ k'i ba i fasiya la ale faw y'u ta kɛ yan a mɔkɛw y'u ta kɛ yan turu sera ale ma k'ale bɛna ban ayi aba sabali sa i bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la tantɔ n ko n bɛ sɛbɛ yɛrɛ de la k'a bɔra jeliya la k'a tɛ mɔgɔ ka furusira tagama bi ko wa k'a kumakan duman t'a da ayi o sisan cɛ Zena mariage waati sera ka ban e kɛlen don ka mun de programme ne tun kɛlen don ka mun programme kɔni bɛrɛ tɛ o sisan nɔ mariage don an bɛ shooting photo ta caman tɛ koyi sani mariage cɛ shooting photo bɛ ta wa shooting film yɛrɛ bɛ san ani kunkolo bɛ dilan i b'a dɔn mariage don kunkolo bɛ dilan dinɛ ninnu ni fɛnw bɛ kɛ o enterrement de jeune fille fɛnɛ bɛ kɛ wa an bɛ fɛ ka n terimusow fɛnɛ invité an bɛ taa boîte la mariage yɛrɛ fana don ne bɛ fɛ gâteau 5 étages ninnu de ka ta o de ka di ne ye wa n bɛ fɛ fana varan yɛrɛ ka veste don wa ne yɛrɛ bɛ ɔrɔbu don o ni fɛngɛ mairie ta tɛ kɛ kelen i m'a ye ne bɛ fɛ k'olu de kɛ o. non i ka hakilina kun ka ɲi mais Zena est-ce que an t'a jateminɛ an ka caman b'o la. ka caman bɔ a la cogo di. mais e yɛrɛ b'a dɔn nin wagati in na sisan kow ka gɛlɛn dɔɔni parce que ne yɛrɛ kɔni bolo kɔɲɔ bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ mariage bɛ se ka kɛ k'a ja f'a bɛ lakale yɔrɔ o yɔrɔ la ka sɔrɔ ni si tɛ dépenses ka ca sisan an bɛ wagati min na ko sisan e yɛrɛ b'a dɔn kalama. layi i b'a dɔn i ni ne tɛ se ka nin kuma kɛ bilen. ɔ munna. varan de y'i bila ka na i ni ne ka nin kuma kɛ yɔrɔ. varan wa ne ni varan cɛ ne t'a kuma dɔn yɛrɛ i ni ne ka teriya in de kama ne bɛ k'i bilasira kɔɲɔ ka ja ka sɔrɔ ko wɛrɛw ma don a kɔnɔ an ka bɛrɛ bɛn n'an yɛrɛ ye quoi. ne ka mariage tɛ se ka kɛ ten n denmisɛnnin to ka n ka mariage kɛ ko sakɔrɔ kɔɲɔ n tɛ se k'o kelen ni supporter dɛ. Zena e m'a faamuya sa ne yɛrɛ bɛ se ka n jɔ ni fɛn dɔw ye o mais problème bɛ yɔrɔ min na dɛ e yɛrɛ ka lajɛ dɔɔni sa wagati ma ɲi nɔ sisan nɔ. ni wagati ma ɲi an b'an sigi ni wagati ɲana wagati min na an b'a kɛ. mais ne bɛ fɛ k'i ɲininka o ma kɔɲɔ in man di e la. kɔɲɔ ka di ne koyi et puis encore a tɛna kɛ ko fila kɛ o kelen de bɛna kɛ mɔgɔ si ka ala deli i tɛ i ka kɔɲɔ ka kɛ ko fila kɛ kɔɲɔ kɛ ko kelen min bɛna kɛ il faut que o ka kɛ ka jari mais e ni ala cɛ a bɛ ne ka kɔɲɔ kɛ i b'a fɔ ko sakɔrɔ kɔɲɔ o ma ne ye sakɔrɔ de ye. ne daga wuli e fɛnɛ sa e dimi ka di de ne bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ɲɛna dɔrɔn i bɛ fɛ i walasa ko ka nɔgɔya an bɛɛ ma koyi parce que ne kɔni b'a dɔn kɔɲɔ ka kɛ k'a ja o de ka di ne yɛrɛ ye mais a bɛ se ka kɛ ka ja cogo min na ka sɔrɔ an si ma degun o fɛnɛ b'a ja quoi. ne yɛrɛ terimusow ka mariage la an ye nin bɛɛ de kɛ o tuma na e bɛ fɛ olu k'u moquer bɔ ne la de ya. Zé o tɛ sa a man di ne mɔgɔ si de ka moquer la mais e kɔni b'a dɔn an n'olu ka situation tɛ kelen ye ko in mana gɛlɛya bi an bɛɛ de tɔgɔ bɛ fɔ e kelen tɛ a mana tiɲɛ a diyara o a ɲɛna o a mana kɛ cogo o cogo la an bɛɛ de tɔgɔ bɛ fɔ o de o de la ne bɛ k'a fɔ an ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a bɛ se ka kɛ cogo min na ka ja ka sɔrɔ manamana ko wɛrɛw ma don a la e bɛ k'i terimuso minnu fɔ tantɔ mariage kɔfɛ ko caman de bɛ yen nɔ olu ka kɔɲɔ kɔfɛ olu bilala problème ba de la e t'olu kalama. ne kɔni n bɛ n'a jateminɛ ni mun bɛ se ka bɔ a la sinon ne hakili la nin wagati in na fosi de tɛ se ka bɔ nin na o tuma na varan yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye dɛ a filanw bɛ ka musow ta ka musow furufuru fan bɛɛ fɛ a bɛ ka cadeau k'u ye
mais Varan ti se ka yɛrɛ kɛ cɛ fo ka mɔgɔw wele ka problème ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna i fɛnɛ sa jɔn a fɛnɛ ko Varan kuma ɲɛfɔ ne ɲɛna i filɛ ni dimi ka di de Varan bɛ se ka ne wele cogo di ne yɛrɛ t'o ja Varan na yɛrɛ e yɛrɛ ka lɛ nin ko in filɛ nin san wagati min na an ka Varan tɔgɔ yɛrɛ bɔ an ka kuma la an de kan ka nin organiser ka sɔrɔ Varan tɛ fɛn kalama yɛrɛ o ma ne de m'a fɛ na ko ni fɛn o fɛn b'a ko la ko ni min se ye min ye m'o kɛ wa ne dɔrɔn fɛnɛ tɛ i balimakɛw caman bɛ yen nɔ o b'o tɛ tiɲɛ olu bɛ se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ Varan tɛ olu dɔw kalama sa an ka Varan yɛrɛ tɔgɔ b'an ka kuma la an ka kuma kɛ daga wuli wɛ i fɛnɛ sa n bɛna n bi ok problème t'a la sinon ne i kɔni sera ka n y'a f'i ye cogo min na n y'a kɛ ten tɔ a bɛ diya trop o y'a ne cɛla ye o t'a ni ne cɛla ye i b'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na sisan i b'a to ne bɛ kuma a fɛ n'a kɛra cogo min na a dɔn a bila i kunna k'a fɔ k'a ɲɛnabolo yɛrɛ don quoi ne yɛrɛ kun ye hakilina min sɔrɔ n yɛrɛ kun bɛ taa n ka furusira ta aba a fɔ astafurulayi ye i delila ka mɔgɔ ye k'a yɛrɛ ka furusira ta ma o ta e ɲinana n'i ye a bɛ k'a fɔ ko jeliw ka taa furusira ta ma n ko kɔrɔ de b'a la n ko kun de fana b'a la na an yɛrɛ ko k'an ka furusira ta ma i b'a ye furusira taama yɛrɛ a ka gɛlɛn tellement que a ka gɛlɛn parce que kuma fɛn fɛn bɛ fɔ furusira taama kuma kow kɔnɔna la i b'a ye furuden fila tulo man ka don a kuma bɛɛ la sinon a bɛ kɛ sababu ye furuko bɛɛ bɛ ban o de y'a to u b'a fɔ ko jeliw ka taa furusira taama ye i tɛ kuma dabila i yɛrɛ ka t'i ka furusira taama a fa astafurulayi mais finalement ne y'o hakilina de sɔrɔ dɛ ne jigi bɛ jeli min kan n'o ko k'a tɛ jeliya la bilen k'a bɔra a la n bɛ mun kɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na i b'a to ne bɛ kuma a fɛ n'a kɛra cogo min na n bɛ sin k'i ye n'o tɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔlen a tɔ ye dɔrɔn ko ka taga ni woro ye n'o bɛna kɛ sababu ye ka ne ka furuko dabila munna n yɛrɛ tɛ taa ni woro ye a fɔ astafurulayi sa a fɔ astafurulayi i delila sabali yɛrɛ de i k'a to ne ka taa kuma a fɛ n'a kɛra cogo min na n bɛ sin k'i ye i y'a faamu baasi tɛ ni mɔgɔw n'u ka ko tɛ ne yɛrɛ bɛ n ka furusira tagama dɛ wa ne t'o kɛ ko gɛlɛn yɛrɛ ye ne ye min kɛ pube ko in na ala yɛrɛ don ni a dogora jɔn na yan a kɔni ma dogo mɔgɔ si ka b'aw sigi tugun k'o tiɲɛtɔla ye ko ne k'a to ko o ka kɛ ko n yɛrɛ tɛ taa n ka furusira tagama ne ye ta bɛɛ faamuya ko ye c'est vrai i ye gɛlɛya caman kɛ i ye ko caman kɛ pube ko in na mais ni n'a ma ɲɛ ko bɛ ka kɛ tan tɔ a ka gɛlɛn e k'a fɔ k'i bɛ i yɛrɛ b'i ka c'est à dire furuko tɛ fɛn denni ye quoi furu filɛ don sira ni kɛcogo de bɛ furu la ale ni bɔcogo e b'olu bɛɛ dɔn wa tiɲɛ na n t'o bɛɛ dɔn sa nka ni n ye n k'a kan ayi sa n na ɲɛ sɔrɔ a la o aba sabali sa ala kama yɛrɛ de cɛ i b'a dɔn ni ne bɛ k'an sɛgɛn quoi mun bɛ se mun na o ka d'o ma ban ye mais e tɛ se mun na f'e ka i yɛrɛ don o la i yɛrɛ b'a ye c'est pas bon e bɛ se mun an ka kɛ e bɛ se moto dilan de la mais ne tɛ se moto dilan na ni ne ko ne bɛ e ka moto dilan pratique kɛ sisan ne bɛ e dayirimɛ tiɲɛ ko b'o de la quoi an ka to c'est à dire an ka bɛɛ to mun bɛ se mun na o ka d'o ma dɔrɔn n'a f'i ye cogo min na dɔrɔn a to ten n'i ko ten quoi voilà ne yɛrɛ n bɛ taa kuma minɛri nin fɛ Varan n y'a f'i ye cogo min minɛri bɛ cogo min ma d'a la n'a bɛ sɔn ala an ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini aba ne y'a f'i ye cogo min na i bɔ nin ko in na sa mais ɲamakala bɛ se ka ban a jatigi bolo cogo di maa min n'an bɛ filan ye sigida ni fɛnw na a tɛ se ka ban sa cogo si de la ne y'a f'i ye cogo min na dɔrɔn e k'a to ne ta nin na dɔrɔn Varan cɛ ne cɛ ye cogo min na a y'a fɔ ka gɛlɛya dɛ ne y'a f'i i hakili latigɛ dɔrɔn mais mun ka gɛlɛn pube sɔn nin dɔrɔn de ye o sɔnna ka ban fɛn bɛɛ ɲɛnabɔlen don e bɛ mun yɛrɛ kɔ tuguni a tɔ tɛ furusira taama in dɔrɔn de ya o tɛ dɔrɔn ye dɛ dɔrɔn tɛ dɔrɔn kɔni don sa pube ma sɔn ka ban n ko de ka gɛlɛn mun bɛ furuko la o ye furuden fila sɔnbaliya ni u banbaliya dɔrɔn de n'u sɔnna ka ban a banna a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ɲɛlen don n y'a f'i ye cogo min na a to ten n bɛ kuma minɛri nin fɛ i y'a faamu n y'a mɛn n bɛ ci teliman dɔ la n bɛ t'o la ka na i y'a faamu Varan hakɛ to dɛ n y'a f'i ye cogo min na n'i m'a ko teliya o kelen don dɛ aba a fɔ astafurulayi i y'a faamu n bɛ na a kɛ i n'a fɔ a kɛlen don minɛri tɛ se ka ban ne bolo i y'a mɛn Varan i bɛ to nin na n'i mɛnna ne bɛ taa n ka furusira tagama